An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na, an bɛna baabu min sigi, o ye hakili walawala kɛnɛ ye. Hakili walawala kɛnɛ, maa min bɛna bisimila an fɛ sa, o ye Mamutu Kulubali ye, CDM maaw ka kunnafoniko ɲɛnabɔbaa, o ye ale ye. Nka yan'o cɛ, bi tile kɔnɔna na, baaramisɛn minnu kɛra, n'an bɛ se k'an da don olu la teliya la, an bɛna na olu de da aw tulo kan. CNT ale kɔnɔna na, min ye furancɛla wasadenw ye, olu ye sɛbɛn damadɔ kɔni sigi sen kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw olu ka laɲini ye, min bɛ se ka kɛ sariyakisɛw ye, ale ni minnu kan ka se ka baara kɛ, ani an ye juru minnu fana laɲini kɛ, ni olu bɛ se ka ta kuranko ta nasira fɛ. O sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni fasirila. Min ye baarakɛlaw tɔgɔla sɛbɛnba ye sa, o fana baara o fana sigira sen kan ka taa fara sa sɛbɛn kan, sɛbɛn minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaninfinw yɛrɛ olu ka hakɛw dafaliko hukumu kɔnɔna na. O la sa, sariyakisɛ min tun bɛ yen, n'o bɛ tali kɛ jamana tun ye ɲɛbila sariyakisɛ min sigi sen kan sa ka kɛ ni baarakɛlaw ye, faso baarakɛlaw olu ka tɔgɔla sɛbɛn belebeleba ye sa, ko wasadenw kɔni y'u bolo kɔrɔta o sɛbɛn in ye, k'a jira sa k'a fɔ ko baara in kɔni tun bɛ sen na a mɛnna. Mali ale kun fana kɛlen ka musaka dɔ ɲini, musaka min na to kuranko bɛ se ka sigi sen kelen kan. Sɛbɛn min fasirila kabini septembre kalo tile 10 san 2024, Mali ale ni banque min bɛ yen, n'o o bɛ yiriwali kɛ silamɛw tɔgɔ la sa, n'o ye banque BID ye, o musaka o taliko hukumu kɔnɔna ka se ka kuran sigi Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na, k'o fana yamaruya dira, Mali bɛ se ka tɛmɛ n'o ye. Min ye baarakɛlaw tɔgɔ la sariya sunba in ye sa, sɛbɛnba in ye sa, n'o a bɛ f'o ma sa ko min ye statut général des fonctionnaires du Mali ye, fala ye, laɲini tun bɛ ka kɛ baarakɛlaw fɛ nin ko in na, a mɛnna, a bɛ san 15 bɔ, ko yɛlɛma bɛ se ka don ko in kɔnɔna na cogo min na. CNT bi sɔgɔmada in na, min ye wasaden 124, olu sɔnna ma, maa si ma taa juguya la, maa fana ma a yɛrɛ minɛ bolokɔrɔta in senfɛ. Sɛbɛn in ale senkɔrɔma don la minisiri fɛ sa, o ye Fasun Kulubali ye. Fala ye, o hukumu kelen kɔnɔna na, ko jɔnjɔn kura dɔ sigira sen kan, min ye an ka baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ɲɛmaaba, n'o ye Yakuba Katile ye. Jɔnjɔn in tɔgɔ dara ale la. Maa minnu y'a sigi sen kan sa, u ko k'u ka miirina kɛkun ye min ye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ tɔnjɛkulu ka lafasajɛkulu ye, baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ye, k'olu ta k'u kɛ misali ye, ka jɔnjɔn tɔgɔ da Yakuba Katile la. Nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Jɔnjɔn kun fɔlɔw, olu dira baarakɛlaw ma minnu kɛra baarakɛla misaliw ye. Maliden dɔw bi sɔgɔmada in na, olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Moritanikaw ka lasigidenso da la, k'a jira sa k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka kɛ bi banbaanci ni walekɛbaaw fɛ, k'o man di olu ye bi, o man d'u ye sini. Moritani, u y'u bolokɔni taamasiyɛn ɲɛsin a ma. A maa kofɔlenw y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni dusuma kasalen don binkanni minnu bɛ ka kɛ ani waleya minnu bɛ ka kɛ. A maaw mana boli, u bɛ tila ka taa don Moritanikaw fɛ yen, k'u b'a ɲini Moritani fɛ sa, a ka baara taabolo a yɛlɛma. Fala, an y'a fɔ sɔgɔmada in na, Bamakɔ suguba ale jenina cogo min, Kayikaw ka suguba fana jenina. An ye min mɛn, min ye tasuma fila in si wuli kunba dɔn, nka jagokɛlaw, pɔnpiyew ale ni fasoden minnu taara kɛnɛ kan, u bɛɛ lajɛlen ko ko tɛmɛsira tɛ yen ko ka taa tasuma faga. Kayikaw yɛrɛ ko k'olu ta in kɔni kun tasuma tun bɛ se ka kunbɛn, nka sira de tɛ yen. Min ye feerelikɛla misɛnw ye, olu kɛlen don ka siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ. Hali minɛn minnu tun bɛ yen, ni tasuma ma se u ma, maaw tɛ se ka se u yɔrɔw la. Ala ni minɛnw ni maaw sigiyɔrɔ kow la, ko a kɔni ye tasuma jeni. Nka min kɛra kunnaja ye a ko fila bɛɛ la, o ye k'a fɔ maa ni ma to waleya in senfɛ. Sariya so kura sigi hukumu kɔnɔna na, a bɛ fɔ o ma ko chambre criminelle, fala ye, a dɔ sigira cybercriminalité o fana kɔnɔna na. Baara ale kurunbonkarili la sa, min ye sɛgɛsɛgɛli naani tun, kiiritigɛ naani tun b'u bolo pôle cybercriminalité ale kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na, minisiri Mamudu Kasoge a n'a ka maaw taara yen. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa nɔ minɛlen maa 8 ye, sɛbɛn min kan ka kiiri, o ye sɛbɛn 4 ye. Baara in sa, ale kɔni bɛ nɔminɛli kɛ ka taa bɔlɔlɔ sira fɛ. Kibaruya minnu dira, maa minnu ye nɛniw kɛ walima ka dan sigi maaninfin na, jamana yɛrɛ ka hakɛw, k'olu fana buruja a ko senfɛ ni bɔlɔlɔ sira ye. Minnu fana ye binkaliw kɛ ka namaraw boloda, nin bɛɛ lajɛlen olu kan ka sɛgɛsɛgɛ ka kiiri kɛ o la cybercriminalité ale kɔnɔna na. Minisiri Mamudu Kasoge cybercriminalité maaw fo kosɛbɛ Falayi ko waati in na min ye bɔlɔlɔsira la basigi min bɛ ka na, o bɛ ka bɔ olu yɔrɔ. Jɛkulu banbaanci jɛkulu ni banbaanci wulikajɔkɛlaw ani nijuguyawale kɛbaaw ko nin waati laban in kɔni na, fiɲɛ tigɛlen u la sira caman fɛ. Armée ale ka wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ, a n'a dɛmɛbagaw n'o ye irisilakaw ka sɔrɔdasiw ye. O y'a to sa min ye u dogoyɔrɔ n'u dagayɔrɔ n'u ka maramafɛn marayɔrɔ caman bɛ duguw kɔnɔna na bi, olu bɛ ka filenkolon ci k'o dakolon ci su ani tile Mali wolomasiri tabaw fɛ. Baara in a ye nɔ bɔ fana min ye Dɔngɔnɔdugu la. Dɔngɔnɔdugu yɛrɛ la sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na, ko degun kɛra yen kari tɛmɛnen, n'o kɛra nin kalo in tile 17 ye, Narenakaw fɛ yen. Sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen sa, a na kɛ k'a fɔ k'o ye Sinuwaw ta ye. Min ye banbaanciwale nijuguyawale kɛbaa ninnu kɔni ye, k'u taara bin o yɔrɔ kan. Sinuwa dɔw ko u y'olu kɔni ta ka taa ni u ye. O waati kelen kɔnɔna na sa, Dana Amasagu ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Toloba ye, kalo in tile 15, ale bɔra ka kuma lase Baɲagarakaw bɛɛ lajɛlen ma ani Dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen, k'a jira sa ko min ye lakanako bɛ cogo min na bi, a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ. Banbaanciwale nijuguyawale kɛbaaw kɔni, u kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin Dɔngɔnɔdugu ma nin waati in na. Hali bi fitirimakɛ in fana na Falayi, Dɔngɔnɔdugu dɔw tun bɛ welewelemada la ko dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min. Yusufu Toloba ko sa ko min ye jamana ye, olu n'u na jɛ ka baara kɛ, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Dɔngɔnɔdugu olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wa a yirala fa k'a fɔ Badangayafara binkanni in kɔfɛ, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra fanga fɛ, o musaka olu taara u taasiraw fɛ. Gouverneur ale y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ, balo tɔni 50 ka taa se sefa wari miliyɔn 20 min dira, k'a taara taasira fɛ, o kɔni bɛnna jamanadenw ma, sabula o ɲɔgɔnna fana kun famana ka kɛ kabini waleya min kɛra an ka jamana kɔnɔ, n'o ye degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma sa, n'o kɛra avril kalo tile 25. Banbaanciwale nijuguyawale kɛbaaw kɔni, u dogoyɔrɔ bɛ ka ɲini. Min ye dugubaw ni dugumisɛnw ni dugu kɛrɛfɛ dugu ye sa, u caman wale dɔ k'olu bila. Sanubɔyɔrɔ min bɛ Intelitikaw fɛ yen, Ntakakaw fɛ yen, Gawo marabolo kɔnɔna na, dɔw tun taar'u dogo ye banbaanciwale nijuguyawale kɛbaaw la. Armée ale ta tugu olu fana na. Tajiko ta na sira fɛ Falayi, taji ɲɔgɔn ye sigiko 22nan, o kɛra bi. Min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sa ko ka olu ɲini, minisiri Musa Alasani Jalo ko taji bɛna ale ka bɔ Irisila Falayi, ko yaasa an ka sugu ka se ka basigi, taji ka se ka labɔli kɛ. Maaw bɛ ka kuma min fɔ, o ka ban pewu. A y'o de fɔ bi u ka bi ɲɔgɔn ye senfɛ. Min bɛ yan fɔlɔ, an n'o dilan ka ɲɛ fɔlɔ. N'an y'o dilan ka ɲɛ, o mana na fara tɔ ninnu kan, olu baarakɛcogo kan lala, an na bɔ degun in kɔnɔna na. Segu premier arrondissement, olu boloda maa kan, maa minnu bɛ sa ko n'olu kɔni bɛ taji yuruguyuruguli kɛ, o sɛgɛsɛgɛliw n'o wulikajɔ, olu bɛ senna hali bi. Min ye kalanko ta nasira fɛ, ɲɔgɔndan laban labɛn kɔni bɛ senna sa, n'o ye kalankuncɛ ɲɔgɔndanw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ale wulikajɔ bɛ senna. Min ye Mali marabolo caman na, senfa piripiri a ko senfɛ, o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen. Ni Ala sɔnna a ma, juin kalo tile fɔlɔ, o bɛna kɛ DEF baara ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Bakikɛlaw, olu fana bɛ k'u labɛn cogo min na yaasa ka se ka u ka denmisɛnninw k'olu labɛn baki ale hukumu kɔnɔna na. Min ye an balimakɛ dɔ ye Falayi, n'o ye Mohamed Hayidara, ale ka kiiri tun bɛ senna. A furumuso, n'o ye caporal Ayisa Bari ye, k'ale y'o bɔnɛ a ni na. Kiiri tigilamɔgɔw kɔni y'a jira sa kɔni k'a fɔ sa ko ale ka taa kaso la, kaso min ni a na o kɛ fo waati jan. Maa min n'a jɛra ka baara in kɛ, san 7 fana donna o tigi fana fɛ. Sankɛmɔgɔw Falayi, k'a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ han, juin kalo tile 11, ko ni Ala sɔnna a ma, ko sankɛmɔ a bɛ kɛ Sankaw fɛ yen. Sankaw, min ye an ka lasigiden bɛ yen, n'o ye Aba Ture ye, Santoro arajoso, ale ye ci bila ka na an ma bi k'a jira sa k'a fɔ ko sankɛmɔ k'a ma bɔ a nɔ na. Bariki maaw ko k'u bɛ k'u tɛgɛ nɔ Falayi. Min ye sanubɔyɔrɔ min bɛ Gungutu ni Lulu, u y'a jira sa ko min ye 719 ko sanu gɛrɛgɛrɛ la, k'u y'o sɔrɔ sefa wari dolari la sa, k'a fɔ dolari wari o miliyari 5 buruburu 22, k'u y'o de sɔrɔ u ka tɔnɔkan tɔnɔ na, ale de sanu bɔko ɲuman na. Min ye Bariki maaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko sanu min b'olu bolo, o ɲumanya, wulikajɔ ni cɛsiri ani teliya, o de y'a to Lulu Gungutu a sera ka nin sɔrɔ, k'a kɛlen don nisɔndiyaba ye Bariki maaw bolo. Seli ɲɛkɔrɔla in na, saga feere yɔrɔ bɛ ka caya, saga caman nalen don. Min ye gouvernement ye, ale kɛlen don ka yɔrɔ 23 sigi sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Bamakɔ fan caman fɛ, yaasa ka se ka saga feere. Bamakɔ kɔni ta ye 5 ye. U y'a jira sa ko saga feere ninnu daminɛna Falayi. Wari b'a daminɛ 15,000, n'o ye saga mankanmanw ye, ka taa se 35,000 ma. O ye a la kumabaw ye minnu bɛ ka feere bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa, an ka su in na maa welelen, o ye Mamutu Kulubali ye. Sɔɔni sa, an b'ale ladon CDM tɔgɔ la ka ɲininkaliw k'olu kɛ ale la. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min, an ni CDM maaw, olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi. U y'u wasa don maa min na sa, o ye Mamutu Kulubali ye. Ale b'u ka kunnafonidiko kunna. Mamutu, i ni su. E nana ka na an ka wele jaabi, a diyara an ye kosɛbɛ. Nin waati in na, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔni, min ye degun ye, o y'an sɔrɔ, basigibaliya o ɲɔ ɲɛlen. Su in na, baabu bɛna tali kɛ min na, anw yɛrɛ fasodenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin basigibaliya in ma, min kɛlen don k'an ka jamana ale degun kosɛbɛ nin waati laban in na. Yaasa ka se ka sira furan sa, an bɛ fɛ k'a dɔn aw yɛrɛ fɛ CDM na, aw bɛ basigibaliya lakɔlɔsi cogo di? Aw yɛrɛ bolo, maliyɛn min bɛ yen bi, n'o bɛ bɔ k'a ka dayirimɛ ɲini, o kan ka mun bila a kun na don o don ka kɛ ni basigibaliya in ye? D'accord, Kasim, an b'i fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo, c'est le lieu k'an ka tɔnden bɛɛ fana fo. I ka ɲininkali in, bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in bɛ dakun mun na, insécurité barika ka bon. Mais o bɛɛ n'a ta, bɛɛ bɛ ka essayer k'i ka se kɛ a la, i ka damayira n'i ka hakilinaw na. An bɛ mun jateminɛ bi Mali kɔnɔ, basigibaliya in tɛ dɔwɛrɛ ye, o a fanba bɛ anw yɛrɛ de bolo. Maa caman b'a a lajɛ autorité kuntan, anw bolo o tɛ, a fanba yɛrɛ ye anw yɛrɛbakun ye. Cogo di? Kasim, bi i b'a jateminɛ, an y'o de fɔ, munna jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲinan kɛ année de culture et éducation ye? Ka sababu kɛ lamɔ, mara, an kan ka an janto o de la. Bi n'anw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la fɔlɔ, parce que o de ka gɛlɛn. Maliden caman bɛ yen bi, Kasim, i b'a ye mankan bɛ kɛ yan san san san, tiɲɛni bɛ kɛ san san san, i bɛ tila k'u ye u bɛ bɔ ka taga, c'est à dire wale dɔw boloda, i dabali bɛ ban. I b'i yɛrɛ ɲininka, est ce que jamana mun bɛ ka kofɔ, est ce que, c'est à dire maaw bɛ ka faga jamana mun na, est ce que nin ye o jamana kelen ye? Mun bɛ na n'o ye? O ye faamuyabaliya de ye. Donc il est temps, ne bolo. Donc e bolo, degun min b'an ka jamana kɔnɔ bi, o kan k'a to an yɛrɛ ka ko kɛcogo, an ka ɲɛnajɛw, an ka furasiw, an ka kɔɲɔw, an ka denkundiw ani an ka jamalajɛw, an k'a bɛrɛbɛn. An k'a bɛrɛbɛn, hali an ka jateminɛw, an ka kuma fɔtaw, an kan k'an hakili to nin bɛɛ lajɛlen fɛ, parce que nin wale ninnu de bɛ se k'an kisi ka bɔ fɛn ninnu caman na. E ni Kasim, e yɛrɛ k'a lajɛ, jamana mun bɛ kɛlɛ la, o jamana kɔnɔ, c'est à dire i mɔgɔw bɛ wuli, c'est à dire wagati dɔw la, k'u kunda ko dɔw kan, ko mun yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka. A bɛ ka kɛ kun jumɛn? Et c'est kabako don quoi. Donc aujourd'hui, il est temps que malidenw k'a faamu k'a fɔ an tɛ jamana normal ye. An ye jamana mun ye, an bɛ guerre de la. An ka filɛli kɛ ɲɛ, an ka dɔ fara a kan, k'an ka jateminɛw boli walew la, wa an kana n'an sigara fɛn fɛn na, an ka a ladɔnniyali kɛ. Ladɔnniyali yɔrɔw bɛ yen. A bɛ se ka kɛ ni e ye denmisɛnnin ye, i fa bɛ yen walima i somɔgɔ wɛrɛ bɛ yen mun fana tulo sɔmi ka jan. Ayiwa, ni e yɛrɛ y'a jateminɛ sisan k'a fɔ an bɛ k'a fɔ min ma ko lakanabaliya, basigi ma sabati, maaw hawujalen don, o waati la, aw yɛrɛ bolo, jamanaden yɛrɛ kan ka kɛ cogo di? A yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye? Jamanaden jɔyɔrɔ ye mun ye nin wale la? O ye an bɛɛ k'an jija fɔlɔ, an ka an ta yɔrɔ woloma, o ye fɔlɔ ye. N'an y'an ta yɔrɔ woloma, An k'an jija an ka mɔgɔ fréquenté taw, an k'u woloma, surtout a ka ja an duguba kɔnɔ mɔgɔw, anw minnu bɛ duguba kɔnɔ yan Mali kɔnɔ. Jama mana caya cogo o cogo, Kasim, an caman bɛ ɲɔgɔn dɔn. N'i ye mɔgɔ yelekelen ye, a ka kan i k'i sigiɲɔgɔn ɲininka: a ni mɔgɔ yelekelen mun filɛ kariw fɛ yen, ou bien ni karisa mun filɛ nin ye ka na nin so in ta nin yɔrɔ la, e bɛ dɔ dɔn a la wa? Donc sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw, anw bɛɛ de kan ka kɛ bi polisi ye an ka hakilina kɛwalew la. Polisiya, o tɛ dɔwɛrɛ ye, a ma fɔ an ka tenue ta k'a don an kana. Donc an ka polisiya ye mun ye? Ka kɛ, c'est à dire société civile ye, société civile mun bɛ jateminɛ kɛ, ka lakɔlɔsiliba kɛ yaasa ka se k'a yɛrɛ tanga ka bɔ fɛn caman ma, parce que ni fɛn kɔlɔlɔ wulila, a fɔlɔ bɛ bin anw de kan. Lakanabaliya kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ, anw de ta don. Donc ni anw sera ka se an kumacogo la, ka se an ka filɛlikɛtaw la, ka hali an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ, an bɛ image ja minnu ni fɛn minnu bila, an ka a ta yɔrɔw ni fɛnw woloma. Donc n'an sera k'o kɛ sisan, k'a dɔn tigitigi k'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔ bi, an bɛ kɛlɛ de la. Donc kɛlɛ wagati ni wagati tɔw tɛ kelen ye. Ɲɛnajɛw, n m'a fɔ a ka ɲɔngiri, n m'o fɔ mɔgɔ si ye, mais k'a bɛrɛbɛn, ka kɛ hakɛya la. An ka lajɛrɛw, hali sugubaw kɔnɔ, an ka jateminɛ, i b'a ye bi, Kasim, mɔgɔ mɔgɔ bɛ suguba kɔnɔ, n'i ye wagati kɛ, a ka gɛlɛ i ka mɔgɔ yɛlɛ kelen ye n'i m'a dɔn. A ka gɛlɛ i ka mɔgɔ yɛlɛ kelen ye n'i m'a dɔn. Et pourtant an bɛ étape mun na bi, an bɛ ka gɛrɛ seli ɲɛkɔrɔlaw la. C'est le moment sugu kɔnɔ mɔgɔw, u bɛɛ k'u hakili to u yɛrɛ la, ka jateminɛw, kɔlɔsili boli kosɛbɛ. Kɔlɔsili dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nin kɔnɔ, ani fasoden ɲumanya. Ayiwa, aw b'a fɛ fasoden yɛrɛ ka dɔ fara a ka wulikajɔ la, a ka timinandiya, ka sugu sugu jumɛn na? A ka kɛ maa ye, maa min bɛ kofɔli kɛ wa, ou bien a ka kɛ maa ye, maa min bɛ kɛ basigi karamɔgɔ ye, ka jateminɛ kɛ, ka se ka kibaruya di wa? A ka kɛ mɔgɔ ye mun bɛ kɛ basigikɛla ye, parce que pour que i ka kofɔli kɛ, il faut que e yɛrɛ ka se i yɛrɛ la fɔlɔ. Parce que basigi ye mun ye? I b'a ye, Kasim, mɔgɔ dɔ bɛ yen, n'u nana kunnafoni dɔ fɔ e Kasim ɲɛna, e t'a minɛ ni sɛbɛ ye, parce que o bɛ dépend mun na? O y'a yɛrɛbakun kɛcogo ye. O de la n bɛ ka n sinsin yɔrɔ dɔ kan: faut que malidenw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ wagati dɔ sera, n'i bɛ kɛlɛ la, i ka tagamacogo, i kɛwale bɛɛ falen, i k'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye, parce que mɔgɔw ye cogo de b'i ka batigɛ cogo nɔgɔya. Donc n'an bɛɛ sɔnna bi ka an hakili to an yɛrɛ la, an ka fɔtaw la, n'an ye fɛn mun ye, autorités bɛ yen, dugutigiw bɛ yen, chef de quartier bɛ yen, jeunesse ɲɛmɔgɔw bɛ yen, nin bɛɛ ye canalw ye. Kunnafoni disow fana bɛ yen bi, an caman bɛ yen, kunnafoni diso 120, an b'a dɔn jamana in kɔnɔ wa, an caman n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ se k'o lasɔrɔ cogo mun ka kofɔli kɛ ka sutura kɔnɔ, parce que kofɔli fana tɛ ka bɔ aa ka nin bi yan. N'i y'o kɛ, e yɛrɛ ma baara kɛ. I ye baara nɔgɔya a tigiw bolo. I y'a nɔgɔya. Donc i bɛ fɛn mun ye, i b'a kɛ sutura la, k'a yira k'a fɔ aa nin fɛn mun filɛ nin ye, a ye jateminɛ kɛ nin na dɛ. Donc la a dɔw la, ni sɛgɛsɛgɛli kɛra, n'a ma kɛ o ye, salam, lafiya. Ayiwa, n'i y'a mɛn ko CDM, o ye ka sɔrɔdasiw senkɔrɔma don don, baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na, min ye bɛɛ b'aw dɔn ni min ye, o ye o ye. Nka bi, fasoden ɲumanya waleya kin kɔnɔna na, o bɛ se ka nafa jumɛn se sɔrɔdasi ma kɛnɛ kan, k'a ka baara nɔgɔya a bolo? Kasim, ni i ko CDM, i yɛrɛ ye CDM ye, barisa ne b'o fɔ n ka kumaw kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ. N ko maaw kana CDM lajɛ ko minnu ye tɔn créer ka tɔgɔ da o yɛrɛ la. N'i ye CDM lajɛ, CDM bɛ dakuruɲɛba dɔ fɔ. O dakuruɲɛ ye jumɛn ye? O ye ko nous sommes 23 millions de FAMa. Nous sommes 23 millions de FAMa tɛ fosi ye, Kasim, fo an bɛɛ de ye wolomasiri taba ye. CDM ka hakilina ye mun ye bi? O ye sɔrɔsi dɛmɛ na, o ye anw kelen kelen bɛɛ k'a dɔn, i ye kunnafonidila ye o, i ye sɛnɛkɛla ye o, i ye jɛgɛmɔna ye o, i yɛrɛ ye tɛ dɔ la o, i k'a dɔn k'a fɔ i ye wolomasiri taba de. Cogo di? Hakili la, jogo la. Parce que ni i y'o dɔn, i b'i ka jamana, parce que an ka jamana de bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ. Anw dun y'a dɔn k'a fɔ un pays sans armée, ni sɔrɔsi tɛ jamana mun na, o jamana tɛ exister. Donc fo wolomasiri tabaw, an k'u lakana. An b'u lakana cogo di? An de b'u lakana ni kunnafoni ye, k'a dɔn, parce que yɔrɔw bɛ yen, olu dɔnlen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. N'u kun bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, jugu bɛ a taabolo falen. Jugu tɛ siran k'a taabolo falen maa minnu ɲɛ, o ye anw de ye. Donc ni anw de kɛra ma jamana jɔla ɲɛnamaw ye, ka juguw ye o taabolo la, an de bɛ se k'a lase u ma. U ka se ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi cogoya min na. Donc CDM bɛ mun fɔ malidenw ye bi, sɔrɔsi dɛmɛ tɛ fosi wɛrɛ ye, an k'an jija. Ninnu ye anw de ye, wa an yɛrɛ ye olu de ye. An ka kunnafoni jɛlen ɲini k'a di u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ ka se a dan ma. Ayiwa, maa bɛ se ka kunnafoni di, maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ, maa bɛ se ka kunnafoni baara ka kɛ ni i yɛrɛ ka baara kɛcogo ye, nka fasoden ɲumanya lawaleyali senfɛ, i kunnafoni ditɔ yaasa basigi ka na i ka sigida la, yalama i man k'i yɛrɛ kɔlɔsi fana, i kana t'i yɛrɛ bila degun wɛrɛ la wa, mun bɛna na se ka gɛlɛya lase i yɛrɛ ma i ka sigida la wa? Très bien, n y'o de fɔ. N'i y'a dɔn bi, Mali bɛ gun mun kan bi, an b'a wele ko révolution. Révolution a yɛlɛmana de? Non, yɛlɛma tɛ. N'an ko révolution, o ye jamana ye, jamana mun wagati dɔ la, ni a y'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ ka taa sira dɔ fɛ, sira mun tɛ a lase yɔrɔ la, donc a sɔnna ka segin kɔ, donc k'a fɔ k'a bɛ bayɛlɛmaliw kɛ fɛn caman na, sira caman fɛ. Bon, Mali bɛ o gun de kan bi. Donc ni i bɛ o fɛnw na, i bɛ kɛlɛ la, n'a fɔra ko ka kunnafoni di, civil de bɛ kunnafoni di, marifa t'a bolo, a tɛ se k'a yɛrɛ protéger. O de la n ko n'i bɛ kunnafoni di, i k'a di sutura kɔnɔ. Ne bolo bi, jamana ɲɛmaaw kɛlen. N'anw bɛ siran de, Mamutu, an bɛ siran de o. Non, siranya tɛ yen. Parce que sisan n'i ko k'i bɛ kunnafoni dɔw di, par exemple sisan, carré kun na, dɔ bɛ yen, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ, sigana bɛ a la, mais n'a donna k'a fɔ ko ne Kasimu de y'a fɔ, o fana sigi la kuma dɔ olu. Kasimu, o tɛ se ka dɔn. O de bɛ mɔgɔw siran. O tɛ se ka dɔn cogo di? O de la n ko ladamu, parce que ni e Kasimu, ne b'a dɔn ni e bɛna o kunnafoni di, e tɛ n'i bɔ dɔrɔn k'a fɔ aa nin kɛra tan. Non, kunnafoni di yɔrɔw bɛ yen, polisisow b'an bolo, n y'o de fɔ, dugutigilakaw bɛ yen, jeunesse, fo ka taa bila. Hali n'an ja de tɛ jɔ olu ɲɛ, Mamutu. Non, an ja de bi, an ja de kan ka jɔ wa. Numéro fana bilala sen kan k'a fɔ ni i sigara, nin numéro ninnu wele. Hali n'i ma sɔrɔli kɛ siɲɛ kelen, fila, insister, parce que maaw ka occupation tuma dɔ fɛnw tɛ kelen ye, i insister. I yɛrɛ ka o yɔrɔ la, an bɛ min fara a kan, o ye k'a fɔ jamanadenw ye, i bɛ Mali kɔnɔ yan, i bɛ togoda la, i bɛ sigida la, a y'aw ka sɛbɛnw matarafa aw bolo. A bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, a y'aw ka sɛbɛnw matarafa, parce que min ye ɲɛmɔgɔw ye, u ye nin ko in gɛlɛya ma kosɛbɛ. Kuma bɛɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka bali ka kɛ tile fɛ, su fɛ, sɔgɔma, wagati bɛɛ. Donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ san, i ka sɛbɛn bila i kun. Ni ni denw don, a ye fɛɛrɛ tigɛ yaasa aw ka se ka dɔn, parce que wagati dɔw da a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kow banna. Anw ɲinɛ ka di de, an ɲinɛ ka di dɛ, Mamutu. Ne b'o de fɔ Mali, n ko Mali de la i dabali bɛ ban. Le 25 don de don, samedi noir, an bɛɛ dusuma kasira, mais dugu jɛra dimanche, i ye maliyɛnw ye ka ɲɔgɔlɔn fɔ fan bɛɛ. Jamana wɛrɛw yɛrɛ bɛ dusukasi kɔnɔ. Olu kɔnɔ k'an jɔrɔ. K'an jɔrɔ, mais maliyɛnw tun bɛ fête la fan bɛɛ. Dɔw wɛrɛ tɛ o, an b'an bolo de jigin tuguni. Bon, or que alors que an bɛ wagati mun na bi, jija wagati de don, an man kan tɛ ka ɲina an yɛrɛ kɔ. Wa kunnafoni, maa si kana siga fo n'i yɛrɛ bɔra n'i yɛrɛ ye. N'o tɛ, n'i wulila sutura la ka taga commissariat la ou bien ka taga se ɲɛmɔgɔ dɔ ma ou bien maa jolen dɔ ma k'a fɔ a ne ye nin fɛn ye, a ye fɛɛrɛ k'a la, a bɛ kɛ k'a sɔrɔ e tɔgɔ ma yala, fosi ma yala. O hukumu yɛrɛ kɔnɔna na sa, aw yɛrɛ bɛna mun kɛ CDM pour que ka se ka danaya in don maaw n'u ka finitigiw cɛ? Parce que aw ko ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don don, o y'aw ka kalikan ye, o y'aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri ye. Aw ko k'an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba ye, nka danaya ka don maaw ni finitigiw cɛ, CDM yɛrɛ bɛna mun fɛɛrɛ sigi o sen kan? Kasim, nin wagati in na, o de la n ye révolution f'i ye, parce que mot de don. Burukina bi, i b'a ye olu avancé la a la kosɛbɛ, fo u ye fɛnw bɔ, gafew bɔ a la k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ. Mais yan ta a ka suma. Mun na? Parce que anw ka peuple ye peuple ye informel de ka di an ye kosɛbɛ. Fɛn minnu tɛ taa sariya ka bolo kan ka caya, anw bɛ tɛmɛ o siraw de fɛ. Mais n bɛ mun fɔ bi, CDM ka laɲini ye mun ye? O ye faut que maliden bɛɛ ka kɛ gardien de la révolution. Gardien de la révolution, n b'a expliquer. K'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la, k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na, kɛlɛ wagati, laɲiniw bɛ laɲiniw na, olu bɛ ɲɔngiri. K'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa minnu filɛ nin ye, a ka ja ka na se wolomasiri tabaw ma, u tɛ fosi ye ni anw yɛrɛ tɛ. Wa an kɛlen don ka labɛnw sabati, an bɛ ka campagne k'a kan, vidéo bɛ ka monter kan bɛɛ la, a kɛra bamanankan, bɔbɔkan, an bɛ ka monter kan bɛɛ la. Wa an bɛna di kunnafonidiso caman ma yaasa malidenw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na. An bɛ ka révolution ɲɛfɔ a kɔnɔ, ka anw jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka gardien ya. O tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, i n'a fɔ bin kɛlen jamana kan, aw ye katikaw ye, aw ye senukaw ye, bɛɛ wulila k'i jɔ, i se ye mun ye, i y'a kɛ. Mais anw bɛna taa o de la, o de la cogo di? Yan a walawala dɛ. Voilà, yan bin ka kɛ an kan, an bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ka jeune dama dama sensibiliser ka se ka a lajɛ sini ma sinikɛnɛ ma, jeune minnu bɛ se ka déployer yɔrɔw la, n'u ka sɔmi ka jan, n'u ka lakɔlɔsiliw ka jan, wa ni maa bɛ se ka kala sɛmɛ o dalakanw na. An bɛ k'o fɛɛrɛw sigi sen kan, olu ka jateminɛ kɛ yanni bin ka kɛ an kan, an fana ka taga à la quête de l'information. Donc ka sɔmi barika bonya, donc ka ɲɛfɔliw kɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka disposition ta cogoya la rapidement, cogoya mun pour que ka se ka kɔlɔlɔ dɔw kunbɛn. Ayiwa, aw bɛ ka nin bɛɛ labɛn, nka nin waati in na, bɔlɔlɔ sira kan, bɛɛ y'a ye k'a fɔ fanga bɛ min na, min ye kibaruya jugu ye, kibaruya jatuguntanw, ja jugu, kɛlɛpanw, fɛn minnu bɛ yen n'i tɛ se k'i kala dɔn a la yɛrɛ, n'i yɛrɛ tɛ maa jɔlen ye, n'i y'a ja dɔn, i bɛ Ala kali ko yan don. Fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo o fana na yaasa lakana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na? Kasim. Parce que bɔlɔlɔ fana kɛra a damana kɛlɛ de ye sisan. Parce que dabalibanko de don, parce que bɔlɔlɔ kɛlen don fɛn dɔ ye. E ni ne filɛ nin ye baro mun na, ni an y'a dan ni baro ma k'a cadrer dɔrɔn ka ɲa, ni maliden ka incivisme sera degré dɔ la, n'a sera a ma, a bɛ tɛmɛ. Maliden bɛ mun de lajɛ bi? Malidenw yɛrɛ éduquera ka bila jajugu lajɛ de la. A dɔw. Caman quoi, voilà, n bɛ ka fɔ ka da jatigɛ walew, c'est à dire ani u k'a mɛn dɔrɔn ko T'i ka kuma tigɛ dɛ. Oui. N nimɔgɔmuso dɔ bɛ yen, i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, waleya in don, ale kamana ganna f'a bɛ kasi. Mais tile 2 après, ne nana sɔrɔ a sigilen don, a bɛ ka mun lajɛ? Fɛn fɛn ye image kolon ye n'a fɔra ko Kidal, ale yɛrɛ bɛ k'olu de lajɛ, k'u lajɛ, k'u lajɛ, k'a b'a ci ne ma. N ko k'a ci ne ma, n ko n'i tora nin lajɛli la, i tɛ sunɔgɔ su in na tuguni. Parce que an yɛrɛ bɛ fɛn, i b'a fɔ ko mɔgɔw yɛrɛ min ka di mɔgɔw ye, fɛn min ye juguman ye. Merci, o de bɛ ka anw dabali ban. Mais qu'à cela ne tienne, an bɛ wele de da toujours. Kasim, baara in ye aw de ta ye, a diyara mɔgɔ ye, a ma diya mɔgɔ ye, bi diɲɛ sera gu mun kan, c'est la guerre informationnelle qui prime. Bon, n'i dun ko guerre informationnelle, bɔlɔlɔ sira sen b'a la. N'i y'a ye bi jugu kɛlen don ka bɔlɔlɔ matarafa kosɛbɛ, sanga ni wagati bɛɛ u bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ. Wa mɔgɔ b'o de ɲini k'o ye han. Merci, parce que u b'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ de bɛ se ka maaw lasɔrɔ, wa o de bɛ se ka les 23 millions n'an b'a fɔ, o bɛ se k'a bɛɛ lasɔrɔ wagati kelen. Aw bɛna mun de kɛ? Parce que o de ye kɛlɛ yɛrɛ kɛyɔrɔba ye sisan. Bi anw ka laɲini ye mun ye? O ye toujours an se maa dan y'i se ye. O ye tiɲɛ ye. O ye kabili da ye saba fa ye. O ye information ye. N'an bɛ se ka bɔlɔlɔ siraw fɛn fɛn lasɔrɔ ni anw ka kunnafoni ye, k'a fɔ ko désinformation bɛ sen na, a y'aw kɔlɔsi a la. Bon, page bɛ yen, tuma caman ne yɛrɛ b'a promotion kɛ, n bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n b'a promotion kɛ k'a fɔ nin wagati in na, malidenw, a ka kan n'an bɛ kunnafoniw ɲini, an ka taa karisa lamɛn, an ka taa karisa lamɛn, parce que a dɔ la, o de bɛ se ka basigi kan fɔ an ye, wa o de bɛ kuma fɔ an ye tiɲɛ bɛ mun na. Bon, karisa, parce que wagati sera an ka dɔw fana Ka bɔ ɲɔgɔn na, awɔ, ka bɔ an b'a ɲɔgɔn na. fɔ karisa fana, aw kana karisa lamɛn. A dɔw la, bi bi dɔrɔn, n'i taara anw ka page kan, i b'a ye an bɔra ni maa dɔw ka kumakɔrɔ dɔw ye k'a labɛn k'a bila kuma minnu kɔnɔ, u bɛ ka mun fɔ bi, u bɛ k'o o bɛɛ lajɛlen ta ka yɛrɛ o. Et pourtant o maa kelenw de don, a vidéo de don, an y'a yira jama na pour que u k'a dɔn k'a fɔ nin kun bɛ ta kunun, nin ye karisa de ye. Wa a kana bali la, i bɛ ka mun lamɛn a bolo bi, sini i k'a ye a ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni. Parce que bi, il faut que malien k'a faamu, n'an ko ko faso in ka jɔ, il est vraiment temps anw yɛrɛ ka jɔ quoi. Anw bɛ jɔ cogo di? An ka an jogo falen. Bi éducation fɔlɔ, ne bolo, état yɛrɛ, an bɛna ɲini état fɛ don nataw la. Yɔrɔ kɔni baara in don dɛ. Éducation. ATT ko ten ko ale kɔni ma se ka min dilan, o ye malien ye. Kabako don, a tɛ se o. Ale ma se ka malien dilan dɛ. I m'a ye, a taara sinankunya bɛɛ ta ka na. K'a essayer cogo bɛɛ k'a yɛrɛ bɛrɛ bɛn ni bɛɛ ye pour que maaw ka se k'ale faamuya. Mais o bɛɛ lajɛlen na, an taara don wale wɛrɛw kɔnɔ. Mais an bɛna mun ɲini? O ye toujours ni État bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔlɔlɔsiraw k'u cadrer ko ɲa, hali s'il faut que mesure dɔw ka ta ka dɔ ninnu restreint, u sɔrɔ cogo k'a restreint, parce que kɛlɛ ye kɛlɛ de ye. Bon, ni dun yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ ye dɛ. Donc an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que an k'an yɛrɛ sɔrɔ, ne bolo an kan k'o baara de kɛ bi. Bon, CDM kɔni ka niveau la, anw bɛ se ka ja o ja labɛn, ka vidéo o vidéo labɛn, ou bien ka kunnafonidiso o kunnafonidiso sɔrɔ pour que k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ bɔlɔlɔ sira kuma bɛɛ tɛ tata ye, wa a bɛɛ tɛ lakaleta ye, wa a bɛɛ tɛ filɛta ye. An b'o kɛ. Ayiwa, nin bɛɛ la, an dun bɛ min fana, dabaliban min b'a kan na, o ye k'a fɔ kuma la, i bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye, u bɛ yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ, u bɛ katigɛlɛya waleyaw ta bɔlɔlɔ sanfɛ, ou bien i bɛ jɛkulu dɔw ye, u bɛ baara cɛjugu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. O bɛɛ la, olu b'a la tuguni ko olu bɛ ka faso kanu. Kibaruya dun bɛ sɔrɔ cogo min na yaasa mɔgɔ ka se ka lafiya, olu kɛlen don o kunnasiri kɛbaa ye, ka degun ta ka fara degun kan, ka sabula ko se kɛra u ka kabila ma, se kɛra u ka sigida ma, se kɛra u ka jamana ma, se kɛra u ka fɛn ma. Nka a baara dɔw bɛ kɛ kuma dɔ la, dusu bɛ bila hakili ɲɛ. Est ce que aw hakili b'o o fana na? Parce que maaninfin, n'i tura dɔw ka dugu la, i ser'u ni ma. N'i sera dɔw ka diinɛ ma, i ser'u ni ma. N'i sigira dɔw ka ɲɛmaaw la, i ser'u ni ma. Bɛɛ lajɛlen bɛ to ka dusu ta wagati dɔ la ka waleya dɔ kɛ, maa tɛ min faamuya, k'a sɔrɔ an bɛɛ dun kan ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ. Est ce que aw b'o k'olu kow jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ? Parce que a fana bɛ ka a barika bɛ ka bonya kosɛbɛ. A caman kɛra nin semaine laban ninnu kɔnɔ. Ne yɛrɛ ye intervention caman kɛ a kan, parce que Kasim, faut que mɔgɔw k'a faamu, baara in bɛ niveau dama dama de la. Mɔgɔ dɔw bɛ manipulation kɔnɔ, u manipulelen de don, mais u yɛrɛ bɛ bɔ ka dadigi kɛ faso la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dabɔ kama ye. Dɔw ta kɔni ye n b'a dɔn, n b'a kɛ, n tugu k'a kɛ, mais caman ta ye kanu bolo ma, parce que Kasim, ni ka gɛlɛn, jigi ka gɛlɛn. Bon, maaninfin, surtout malien, ka n'i taara se dɔ kabila bɛɛ de bɔnɛna wagati ninnu. Bon, olu dɔw, u bɛ se ka bɔ dusu bolo ma, o tɛ kuma fɔta tɛ dɔn bilen, mais bɛɛ b'a essayer ka faute ɲini k'a rejeter mɔgɔ wɛrɛ de la. Mais est ce que a ma se aw ka kuma kabilaw fana fɛ? Parce que aw fana b'aw ka baara la, o kabila ɲɛmaaw ni sigida ɲɛmaaw ni tɔn ɲɛmɔgɔw ni kamalen kamalenkuntigiw ni musokuntigiw. Hali bi, an ye tɔnba dɔ bɛ yen, a bɛ a cɛsirilen don kosɛbɛ jamana sécurisation ko la. N t'a tɔgɔ fɔ yan. Anw ni a ye ɲɔgɔn ye, hakilina mun b'an bolo ka fɔ a ye, a mɔgɔw ye, an ye o lase u ma, u k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in kɔnɔ, bɛɛ de b'i se la. C'est pas dit que ko se kɛra e ma bi ko e bɛ bɔ ka dusu, ou bien ne ka kabila, ou bien ne ka sigida, bi ne tɛ se ka taga yen, parce que caman yɛrɛ bɛ yen n'u miirila, san o san u bɛ taa seli kɛ so, ɲinan u ɲɛ tɛ taa. An yɛrɛ sokaw jɔrɔ b'an na han. Voilà. Bon, ne bɛ ten, nin y'a san 3 ye. Ne bɛ ten parce que ne b'aw kɔfɛ, ne bɛ taa Yoroso, nin y'a san 3 ye. Aw ta man di. Ne tɛ se ka taa. E ta man di, Yoroso ka gɛlɛn. Voilà, mais qu'à cela ne tienne, o man kan tɛ ka ne bila ka ennemi ɲagami, ka fili ennemi na. Ennemi ye kelen de ye bi. Ennemi ye jɔn ye? O ye maaw de bɛ yen minnu labɛnlen don maa wɛrɛw fɛ k'o bila u faso la, parce que an ka cɛkɔrɔba dɔ ka kuma don ko Mali kɛlɛ sera degré la, n'i y'a jate minɛ, c'est à dire tasuma de falenna ji la. N'o dun kɛra, Kasimi, o ye kabako de ye, parce que ji de bɛ kɛ ka tasuma faga. Mais ni ji yɛrɛ taara kɛ yɔrɔ ye, tasuma falenna yɔrɔ mun, donc i dabali bɛ ban. O tɛ dɔwɛrɛ ye, maaw de sɔrɔla anw yɛrɛ cɛ la minnu hakili minɛna. O de ye kɛlɛ in gɛlɛya, parce que maa tɛ se ka kariya ka na bin yɔrɔ dɔ e ka so la n'a y'a sɔrɔ contact dɔ t'a bolo mun bɛ information jɔnjɔn d'a ma k'a fɔ i bɛ tɛmɛ yan ka tɛmɛ yan. Donc o de kɛra Mali la. Donc faut que an ka dɔn, an balima minnu fana bilen don o jan kɔnɔ, an b'o de fɔ. Nous, an b'a a miiri toujours, parce que anw b'a dɔn maa minnu ye nin logiciel labɛn, a maaw de don, u ye san yirikaw de kɛ ka logiciel in dilan. Wa a ma nɔgɔ, ni duwawu ni barika yɛrɛ tɛ, tuma dɔ, Kasimi, i ka se ka bɔ u ka sansara kɔnɔ. Ayiwa, CDM kalekanba dɔ, o ye fasoden ɲumanya ye. An bɛɛ lajɛlen k'an ci sa, an ka se ka kɛ faso fɛ. Yalama bi ka kɛ ni nin basigibaliya in ye, a man kan CDM ka jatew kɔnɔna na, aw k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ An kan ka fasoden ɲumanya kalan na taa kalanso kɔnɔ k'a bɛ denmisɛnninw ncinin, walima ka barosigi dɔw sigi sen kan, maa minnu bɛ i yɛrɛ ka kuma, hakili minnu minɛnen don, ka se ka hakili d'u ma. Nka kalanso kɔnɔ k'a bɛ denw ncinin, aw ka hakilina ye jumɛn ye fasoden ɲumanya waleya kalanko ta nasira fɛ? Sabula an y'an bolo jigin o la fana kabini démocratie nana an ka jamana kɔnɔ. Kasim, an ni ministère mɔgɔw sigira, l'éducation, ni an hakili la nin kuma bɔra a kɔnɔ, parce que d'abord mun ye ne kɔnɔ gan, ne de y'a ye wagati mun na jamana ɲɛmaa ko ko ɲinan ye année de l'éducation ye, ne yɛrɛ teri maître caman bɛ yen, olu ye kule ni dɔnkɛ daminɛ ko peut-être ɲinan olu na prime dɔw sɔrɔ ou bien ɲinan o fɛn wɛrɛw bɛna taga. N ko non, n ko karisa, a ye sabali. N'a fɔra éducation, trois niveaux de don: famille, carré kɔnɔna ani classique. Aw bɛ classique niveau de la. A kun ye aw k'a dɔn k'a fɔ bi aw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka jamana yɛrɛ réalité k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye depuis à bas âge. Wa an ni ministère sigilen, an y'a yira o la k'a fɔ mun ɲinilen don an fɛ, CDM kɔni fɛ, u k'a lajɛ programme kɔnɔ, u ka fɛɛrɛ kɛ ka programme dɔ bila sen na, fasoden ɲumanya bɛ kalan jusqu'à ta première année fo ka taga se fɛngɛ lycée ni fɛnw ma. Parce que, mais an b'a fɔ alihamudulila, tuma dɔ la malheur dɔ bɛ sursaut patriotisme dɔ susciter. A bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ. I b'a ye k'a fɔ 25 tɛmɛlen, ne yɛrɛ ye ekɔliso caman ye minnu taara denmisɛnninw sigi ka an ka général yɛrɛ k'o o expliquer o ye, ka tila ka bin kɛra jamana kan kun mun na ka don o la. Mais c'est le lieu k'o interpeller o wagati dɔrɔn tɛ. Nin ye wale de ye mun kan ka continuer cursus bɛɛ kɔnɔ. I n'a fɔ minisiri min bɛ bololabaara ko kunna, madame Oumou Sall Seck, ale bɛ ka taa min kɛ baara kalanso la bi, fasoden ɲumanya ɲɛfɔli. O de kan ka kɛ ka continuer. C'est pas dit que an ka kɔnɔni kɛ ni bin kɛra an kan wagati mun, an hakili ka sɔrɔ ka dayɛlɛ. N'an hakili dayɛlɛla, an k'an jija. O de bɛ an ni nansara cɛ. N'an ye wale ɲuman mun ta, an ka continuer a fɛ. Hali i b'a ye an ka sécurité sisan, n'i bɛ bɔ sisan carré kɔnɔ, i b'a ye sécurité renforcé len don. Mais Kasim, ni i ma jan kɛ, wagati bɛ kɛ dɔrɔn i bɛ na dɔrɔn, u b'a fɔ k'i ka tɛmɛ. N'i ko ne ka tɛmɛ, ne b'a f'i ye ayi. N f'u ye. N f'u ye, mais a tɛ kɛ o, parce que il faut que nin de ka fɔ mɔgɔw ye. Nin bɛɛ de ye éducation ye. Anw minnu bɛ, an fana ka sɔn a ma. Wa an ka sɔn. Anw minnu bɛ kɛlɛ la, i bɛ taa jamana wɛrɛw la, u tɛ kɛlɛ la, u tɛ fosi la, pour que i ka bɔ quartier la ka se quartier wɛrɛ, fo i dama mun bɛ k'i la. E ye jamana dɔ caman kɛ, i b'a dɔn mun don. Mais anw ka tila ka hali an dafɛ jamana caman bɛ yen bi, a ma nɔgɔn. Voilà, ka tila ka to kɛlɛ la k'a ye k'a fɔ anw de bolo jigilen don. Donc je pense que c'est le moment. Maître minnu bɛ yen, n'u ye wale dɔw daminɛ ka ban ka général ka fɛnw fɔ, ka tila k'a fɔ jamanadenw ye drapeau ye nin ye, bon, fasoden ɲumanya ye nin ye. Donc ne bolo, u ka continuer a fɛ, hali ni a ma don programme na, en tant qu'enseignant, 15 minutes ta. K'anw to université la, an ka professeur dɔ tun bɛ yen, anw ye relation internationale de kɛ, n'a tun nana, awɔ, a tun bɛ 30 minutes ta fɔlɔ spécialement sur l'actualité internationale. Diɲɛ bɛ cogo min. Diɲɛ bɛ cogo min, o ye juste k'aw hakili lakunu. Wa a tun b'an bɛɛ bila yanni an ka taga, an bɛ recherche kɛ ka taga o siraw kan ani fɛnw kan. O de ye kalan ye. Donc bi min b'i kun kan. Voilà, ministère. I ka sigida bɛ cogo min. O tɛ. I bɛ waa yɔrɔ min kɔnɔna na, i k'a dɔn min bɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ yen. E sera ka yan sɔrɔ, dɔ bɛ yen o tɛ ka yan sɔrɔ bi. Se ka yan sɔrɔ. Géopolitique yɛrɛ bɛ cogo di? Donc aujourd'hui, ministère de l'éducation dɔrɔn tɛ dɛ, nin comportement demandé don an bɛɛ lajɛlen de fɛ, parce que wagati de sera ni bɛɛ kan k'i yɛrɛ questionner, k'i yɛrɛ jalaki, ka segin kɔ ka na an danbe ma. O de la ɲinan kɛra culture et éducation. Wa culture mɔgɔw, c'est le lieu, Kasim, k'o interpeller. Ne y'a fɔ tuma bɛɛ, n ko n'a fɔra culture, anw bolo ko culture ye ka taa bala fɔ, ka bubu dɔ don ka nɛ. Non, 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 faut que ne de k'a dɔn, Kasim, k'a fɔ ne ye jɔn ye, ne ye miɲɛnka de ye. Wa miɲɛnkaya yɛrɛ ye mun ye? Bon, ni bɛɛ ye nin dɔn, k'i bɔkolo dɔn, k'i jujɔ dɔn, i laban ko o t'i kɔnɔ fili. Ayiwa, CDM, a ka kan an ka ɲininkali k'aw la, sabula aw ka baara a n'aw ka cɛsiri n'aw ka timinandiya, tiɲɛ don, fasoden ɲumanya waleyaw b'a la, nka aw ka tɛmɛ kɔni, o ye wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondoli ye. Ne ko avril kalo tile 25, a y'aw kɛ cogo di? A ye mun sɔrɔ a la, i n'a fɔ kiimɛli, kalansen, ani aw bɛ faamuyali jumɛn sɔrɔ? Avril kalo tile 25 waleya in na? Kasim, an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa binna ka ta kɛlɛ in daminɛ fo ka se bi ma. Avril kalo tile 25, maliden ɲuman si ma wuli i wuli cogo la, kɛrɛnkɛrɛnya na anw CDM. Ne bɛ se k'a fɔ anw tun bɛ presque au fait de l'action, parce que ko in bɛ kɛ wagati mun, a y'a sɔrɔ événement dɔ bɛ vestibule la Kulukɔrɔ. Anw ka délégation taara en tenaille Tienfala. I b'a kalama, kɛlɛ tun bɛ yen. Kɛlɛ tun bɛ yen, u binna yen so fɔlɔ ka yɔrɔ. Voilà, an ka délégation solila poyi, parce que ni fɛn fɛn bɛ kɛ, a dɔw la i b'a sɔrɔ an tɛ fɛ ka kɛ koma ye. Bon, fɛn dɔw tun b'an bolo ka taa di dugutigilakaw ma ka an ka respect témoigner o la. Donc sira kan, an ka délégation taara en tenaille. Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ mun kɛ, ils ont été témoins, o y'a seereya. Donc c'est le lieu k'an ka wolomasiri tabaw fo, parce que olu de tun bɛ u yɛrɛ ɲuman na, u bɛ ka na ka tɛmɛ olu la k'u foncer k'u ɲɛsin kisɛ ma. Donc faut que malidenw k'a dɔn k'a fɔ armée sugu mun b'a bolo. An bɛ o la, mankan fɔlɔ mun bɔra, parce que anw généralement su fɛ, maa mun b'anw dɔn, anw tɛ da su fɛ. A ma kɛ ka bala an na, o y'a sɔrɔ an bɛ ciw la. Donc automatiquement anw bɛ se ka canaux canaux activer. An ye appel wagati dɔ la, an ka téléphone dɔw bɛ yen, an y'u faga, parce que bɛɛ bɛ ɲininkali la, bɛɛ bɛ weleli la. Mun bɛ yen? Mun bɛ yen? Mais par contre, an nana ye fagali t'a ɲɛ ye, an fana ye dɔw de ɲɛjɔ yɔrɔ ye. Donc il faut que n'aw y'a faga, a bɛ dɔ fara olu ka kunnasiri kan. Il faut que an k'o kun. C'était le moment ka jamana kɔnɔdenw ka basigi kumaw f'u ye. Ne yɛrɛ ye vidéo kɛ o samedi kelen rapidement k'a bila k'a yira k'a fɔ cɛn bin de kɛlen don an kan. Mais o kɔrɔ tɛ ko an ka système ko on a failli. O kɔrɔ tɛ ko la montée en puissance de l'armée ko doute b'a la dɛ. N ko faut que maaw k'a dɔn k'a fɔ logiciel mun labɛnnen don, n'i ko drone b'i bolo, fɛn wɛrɛw, satellite ni fɛnw, fɛn caman de activé la ka na anw yɛrɛ contre la yan ka na baara kɛ. Faut que malidenw ko o de dɔn. Donc labɛn minnu sabatira ka se ka an ka système contrecarrer sens dɔw fɛ ka fara janfaw kan, an kɔni an se ye mun ye ɲɛfɔli la, an y'o kɛ. An se ye mun ye hali wolomasiri tabaw yɛrɛ dɔw hakilila sigili la, parce que tuma dɔ la ne b'o de fɔ. Wasiwasi bɛna maa laminɛ. Voilà. I kɛra cogo o cogo. Merci. Maa dɔw bɛ dɔw ye, o de tun ye maliyɛnw sɔrɔ, parce que an bolo, n'i ye cɛfini don dɔrɔn, donc e tu te suffis k'a fɔ e foyi si mako wɛrɛ tɛ e la. Et pourtant, par contre, i ye hadamaden ye, i bɛ hami cogo mun, a fana bɛ hami ten. Donc an ye basigi kanw ni fɛnw de ta o wagati. Mais Kasim, k'a f'i ɲɛna, anw yɛrɛ a wagati a y'an siran, parce que o tɛ, c'est à dire o tɛ maloyala ko ye, a y'an siran. Mais an tun b'a dɔn an bɛ bɔ, parce que armée mun b'an bolo, ni maa bɛ yen mun b'a dɔn, anw fana bɛ dɔ dɔn a la. Anw ma siga o la. Ani maliyɛn den, an b'a dɔn l'impérialisme, c'est un mauvais élève. Ne bɛ to k'u fɔ tuma bɛɛ, parce que n'u bɛ kalan kɛ, maliden tɛ sɔn binkanni ma. Ni maliden yɛrɛ ye conscience sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e Kasim, e bɛ ka na baga karisa ma, o wagati a fana b'i cɛsiri, hali n'a nin bɛ to a la, a nin de bɛ to a la. Mais o kɛlɛ kelen a b'o kɛ ka kunnawolo sɔrɔ. Donc c'est le lieu ka maliyɛn den bɛɛ fo, mais toujours k'a fɔ maliyɛn denw ye, an k'an hakili to an yɛrɛ la pour que 25 ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ. Ayiwa, an b'a dɔn k'a fɔ a ko senfɛ, a ye wulikajɔ kɛ, a ye cɛsiri kɛ, a ye min ye lajɛw fana kɛ ka bilasiralikanw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen di. Bi ye waleya in cɛjugu in a tile 27 ye bi ye. Tile 27, o kɔrɔ ko sɔɔni min a bɛna tile 40 sɔrɔ, o ye général ka tile 40 saraka bɔ ye. Labɛn dɔw b'aw bolo o la wa? Ani a somayɛlɛmali janaja ni ko ninnu na, aw kɛra aw jɔyɔrɔ sera ka kɛ mun ye? Janaja kɛnɛ kan, an tun bɛ yen. An ka délégation, maa o maa bi yan n'i bɛ se ka taga, bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan. An yɛrɛ n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ An y'a ja ye. Voilà, an ye témoignage dɔw kɛ. E ni secrétaire général. Voilà, o ka bɔ yen. Toujours est-il que Général ta in, an bɛ o de fɔ mɔgɔw ye, général ta ye, c'est la nation tout entière o de bɛ ka hommage kɛ a ye. Toujours an bɛ an yɛrɛ aligné nation kɔfɛ, parce que ni jamana yɛrɛ ye fɛn dɔ ta ka ban, donc anw b'a ye k'a fɔ o de kan ka o de kan ka kɛ. Ayiwa Mamutu, an ka kurun sera siɲɛ na. Min ye miniti 45 min ni Fala y'a d'an ma, ale bɛ ka se a banyɔrɔ bi. Welewele ka jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin sifinw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasoden ɲumanya waleya ta nasira la? U bɛ se k'u jeniyɔrɔ fi cogo di an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, lakana bɛ se ka sabati? Sabula n'a fɔra paraw, tuma caman anw b'an sen fa de. Oui, oui. Kasim, n bɛ mun fɔ Mali sifinlakaw ye bi? Ladilikan fɔlɔ ye, an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ. Yɛlɛma mun kɛra, bi mun kɛra an ka jamana kan kɔrɔlen, ka na a tɔ amplifier le 25. Bon, i b'a ye k'a fɔ sifinlaka bɛɛ, n b'a f'u ɲɛna u ka jateminɛ kɛ. Général tɛ yen bi, mais général ɲɔgɔn wɛrɛw caman bɛ yen minnu bɛ tɛ sunɔgɔ, u cɛsirilen don fo jamana in ka bɔ bolo la. Wa labɛnw sabatira. Général d'armée Asimi yɛrɛ ye général place ta. N bɛ fɛ ka point sigi nin yɔrɔ kan yan pour que malidenw k'a dɔn k'a fɔ acte mun kɛra, a gravité. N'i y'a ye général yɛrɛ ye a étiquette ta, parce que il a compris que ale de kan ka nin wale in mɔnɛ bɔ. Wa i b'a ye réorganisation bɛ sen na. Donc sifinlaka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la, k'i hakili to faso la. An ka to jamana ɲɛmaaw kɔ, an ka to an ka wolomasiri tabaw kɔ, parce que bi n'an kɛra sababu ye ka ninnu labila, an hakili bɛ mun na? A dɔ la, ne b'u fɔ tuma bɛɛ, minnu ye M5 lutte kɛ, n'i tun ye film jouer ka yir'u la ko n'a kɛra aw laban ye tan ye, a caman tun b'i fosi ka bɔ a la. An k'an jija, an fana ta kana kɛ nimisa ye. Donc an k'an jɔ an faso ye, o de ɲinilen don an bɛɛ fɛ. Kunnafoni di yɔrɔw, an k'a ta yɔrɔ woloma, wa an k'a dɔn ni se kɛra mun ma don mun, an ka kɔnɔni kɛ. An ka na pressé ka taa hakilina kolonw di, karisa minɛna, karisa tunna, karisa kɛra tan. An ka kɔnɔni kɛ, parce que a fɛn fɛn kɛra, suite tilala ka ye a bɛɛ la. Wa a bɛɛ la fana, an tɛ se k'a fɔ ko baga kɛra caman ma. Mali de la yan, anw bɛ kule. N'o tɛ, n'i taara Côte d'Ivoire, minnu tɛ kɛlɛ la, jama hakɛya mun minɛlen n'o ye k'a sababu kɛ juste opinion politique, divergence politique ye. Mais Mali kaso la, i bɛ taga, i bɛ taa sɔrɔ divergence politique tɛ yen. Soit i ye kuma dɔ de fɔ mun ni fɔli tun man kan, ou bien détournement, ou bien wale wɛrɛ. Mais k'a fɔ dɔrɔn n ye n ka avis fɔ contraire bonya kɔnɔ, a maa caman bi yan hali sini, hali bi ne ni dɔw tun b'a débat la, fosi t'i sɔrɔ. Donc fɛn wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ. An ka to faso kanu na, an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ. Je vous remercie. N b'a kun cɛ n'i ka kuma ye. An ka to jɔlen Mali ye, o de ka bon ni an bɛɛ ye, sabula anw bɛ taa, an ka Mali bɛ to. Ka dugawu kɛ min ye jamana ye, Ala k'a kolo suma bi juma suyaba in lahɔrɔma kama. Min ye su in na ta, an b'o bila yan. Falaye Keyita, Falaye Keyita ni Keba Jalo, olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ. An garisɛgɛ donna maa min na bi, o ye Mamutu Kulubali ye, CDM maaw ka kunnafonidi o ɲɛmaayaso bɛ ale bolo. Min ye Tangara yɛrɛ ye, k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn. CDM président Mamutu, ale tun b'an ka kɛnɛ kan. Min ye Général Dolo ye, k'ale fana fo, ka taa se secrétaire général ma Yunus. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu bɛna na kuma caman CDM tɔgɔ la, o y'olu maa sabaw ye. Falaye Keyita, k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban, i kinibolo fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kinibolo fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence.